du district de Bamako n'o ye Bamako mairie ba ye olu ye u ka laadala ɲɔgɔn ye ta ko sabanan kɛ bi sɔgɔmada in na u ka cakɛda kɔnɔna la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ ye CODEM Convergence pour le développement du Mali o jɛkulu ye kunnafoni jɛrɛ kɛ bi maison de la presse kɔnɔna la yaasa k'u hakilinaw di Mali lahalaya kan ni waati laban ninnu na. An limanaw aw ni su ni ye aw ka bi kunnafoni la kumabaw ye an bɛna minnu walawala aw ye sɔɔni a y'aw bisimila. An lajɛbaw aw ni su a y'aw bisimila kokura aw ka bi kunnafoni di kɛnɛ kɔnɔna la. Kunnafoni daɲɛ kumabaw la an y'a fɔ ɲɛna cogoya min na Bamakɔ mairie ba n'a bɛ wele mairie du district de Bamako olu ye u ka ɲɔgɔnyeba ta ko sabanan kɛ bi u ka jabalaso kɔnɔna la. U y'a jira k'a fɔ ko ɲɔgɔnye in kun tun ye mun ye ka se ka hakilina falen falen ni sɔngɔ ani salenw sɔngɔ sigili ko la ani fɛnɛ ka kuma an ka faba saniyali ko la. Idrissa Badimi ale ni Bakari Kone olu tun bɛ mairie la bi sɔgɔmada in na NFTV ma o tɔgɔ la. An ka jamana faaba mairie ba kɔɲɛbɔlaw ka nin sigi kɔni bɛna kɛ hakilina falen walasa ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ musaka sɔrɔli la min bɛna don faaba yɛrɛ yiriwali baaraw sira fɛ. Taxi minnu b'an bolo u taxiw tɛ an dɛmɛ ka wari sɔrɔ ka baara kɛ parce que taxi ninnu depuis 1986 taxiw de b'an bolo alors que aw b'a dɔn dɔ farala fɛn bɛɛ kan min ye courant ye o min ye ji ye o min ye fɛn wɛrɛw ye o 86 sisan cɛ kɔni aw b'a dɔn ko gɛlɛya diɲɛ gɛlɛyara donc an tɛ se ka to o cogo la taxi minnu dɔ kan ka fara taxi minnu kan ayiwa an bɛna jateminɛ k'a la a tɛ kɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ ten ko parce que an b'a fɛ ka dɔ fara a kan non an y'a dɔn gɛlɛya bɛ an ka population kan mais o wajibi ye taxi sara ye duguba kɔnɔ sigi tɛ taa l'impôt sara kɔ a tɛ taa taxi sara kɔ ni an m'o kɛ ni an m'an bolo don an kun o kɔrɔ ye ko dugu baara tɛ se ka kɛ donc o la an bɛna sinsin o de kan aw ɲɛ b'a la Bamakɔ mɔgɔ bɛ yelen na l'éclairage public o éclairage public tɛ se ka kɛ fo ka réseau dɔ fara réseau kan bon district ni énergie de b'o baara kɛ a tɛ taa musaka kɔ donc ɲamanko a tɛ taa musaka kɔ ayiwa sécurité ka wari di policiers ni gendarmes ma u ka patrouille kɛ dugu kɔnɔ a tɛ taa wari kɔ donc o wari bɛ sɔrɔ cogo di ni taxiw tɛ sara ni dɔ ma fara taxiw kan o hakilina de y'a to an bɛna ɲɔgɔn ye ka hakilinaw falen taxi ko la n'o bɔra yen gɛlɛya min bɛ Bamakɔ kɔnɔ bi na o ye ɲamanko ye. An bɛ don min na ko bi ɲama bɛ ɲini ka maaw bɔ u siso kɔnɔ Bamakɔ kɔnɔna na an ka faaba saniyali kalifalen bɛ cakɛda min na ni o ye ozone ye hakilina jagabɔ bɛna kɛ o ko kan fo ka taa se ɲamabɔnyɔrɔ kow ma. Mairie district ni gouvernement tun y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka yamaruya di ozone ma n'o ye société ye min kan ka jama cɛ mais gɛlɛyaw yira ozone ko la fo ka taa fɔ a to ten donc an ye ɲɔgɔn ye yan papier min b'an ni ɲɔgɔn cɛ convention min n'an y'a signé an ni ɲɔgɔn cɛ n ko an ka yɛlɛma don a la yɛlɛma donnen a la o si tɛ kan ka kɛ an ma fura ye donc o la an wajibiyalen don ka ɲɔgɔn ye a kuma kunna sisan an ka lajɛ mun de bɛ se ka kɛ pour que ɲamaw ka bɔ dugu kɔnɔ min ye ɲamanko gɛlɛya surtout ɲamaw ta yɔrɔ ɲamaw bɛ taa bɔn min gouvernement de kan ka ɲama ta yɔrɔ fɔ anw ye o ye gouvernement ka baara ye mais gouvernement de ma se k'o kɛ gouvernement dɛsɛra ka ɲamanbɔyɔrɔ yira an na ɲamanbɔyɔrɔ kelen min bɛ yen n'o bɛ Nuhunbugu Kɛnfala mara la a tun ka di n ye ni aw ye journaliste ye aw ka taa ɲamanbɔyɔrɔ in lajɛ aw k'a dɔn fɛn min bɛ yen donc ɲamanbɔyɔrɔ ma se ka labɛn donc gɛlɛya bɛ yen donc taayɔrɔ ko ɲaman taayɔrɔ ko ni ye ozone ɲininka tuma o tuma ko ɲaman taayɔrɔ t'a bolo bɔyɔrɔ t'a bolo donc an bɛ forotigiw de ɲininka tuma bɛɛ ka taa ni ɲamanw ye forow kɔnɔ an b'o boli de la tuma bɛɛ ka sababuya kɛ ɲaman taayɔrɔ ko tɛ ɲaman bɔyɔrɔ tɛ yen donc o gɛlɛya b'an kan o de kama n'i tɛmɛna on sport kɛrɛfɛ sisan ka taa CFP kɛrɛfɛ i b'a ye jama ye sira tigɛ o man ka kɛ
ko yani k'i faso ɲininga i ye mun kɛ k'i k'i yɛrɛ ɲininga i ye mun kɛ faso ye ni bɛɛ lajɛlen jɛra k'a ka taxi ni impôt sara o bɛ se ka kɛ wale ɲuman ye k'an ka ɲɛmaw dɛmɛ an ka sigidaw yiriwali la. Convergence pour le développement du Mali dakuɲɛ kelen n'an b'a wele ko CODEM o ye jɛkulu ye minnu jijalen don Mali ka ɲɛtaa ko la olu ye kunnafonidi jɛrɛ kɛ bi sɔgɔmada in na Maison de la Presse kɔnɔna la a kun tun ye ka malidenw wele ka taa kunkilenna kelen tali ma cɛmancɛ fanga jamana ka lakana ani jamana ɲɛma sigili kalafili o labɛnko ɲuman na. Ana Marie Yvonne Traoré, Mariam Sako ale ni Umar Traoré olu tun b'a kɛnɛ kɔnɔ u y'an sama min na an ka jɛ an ka ɲɛmada o fɛ. An ka parti ye hakili jakabɔ ko min tɛmɛna Mali in kɔnɔ tile fila in na an y'a ye k'a fɔ sodasiw ye fanga ta an bolo a fɔ ma ko camancɛ fanga don parce que président tun bɛ yen u y'a minɛ ka taa n'a ye kati a ye démission rendu donc camancɛ fanga don an ye hakili jakabɔ k'a fɔ ni nin ko nana il faut que jamanadenw ka sigi ka ko hakilina fɔ an ka bɔ o camancɛ fanga in kɔrɔ parce que Mali constitution ye mun fɔ ko pouvoir tɛ se ka taa ni élection tɛ donc ni pouvoir taara élection na a kɛra ka ban an kan ka mun de kɛ ka segin o kɔnɔ ka segin kɔrɔlen ma joona démocratie kɔnɔna na an y'o hakili jakaw de bɔ an ka parti y'a ye k'a fɔ bi ka daminɛ kalo 9 ka taa kalo 12 kɔnɔna na an bɛ se ka élection organiser an bolo camancɛ fanga in a man kan ka baara wɛrɛ kɛ ka fɔ ko ka jamana basigi ka jamana lakana ka élection organiser an ka se ka o ka président sɔrɔ ni président sɔrɔla o président de bɛna ka fɔ ko baara minnu kan ka kɛ fɛn fɛn min bɛ ka fɔ mun ye bayɛlɛmaw ye pour que jamana ka se ka sinsin kosɛbɛ o président minnu sugalen don maliyɛnw fɛ o de bɛ se ka a kɛ donc an ka hakilina ye min ye an nana an ye mɔgɔw de presse wele ka aw wele ka na o ɲɛfɔ aw ye an ka hakilina fana ye min ye min kan ka o transition camancɛ fanga ye c'est à dire ka kɛ a ɲɛma ye an bolo o kan ka kɛ civil de surasi n'a ka baara o ka baara b'a d'a ma civil ka baara b'a d'a ma donc an bolo surasi man kan ka an ka camancɛ fanga ka kɛ a ɲɛma ye parce que Mali bɛ kulubaw de kɔnɔ kuluba minnu dɔw bɛ yen u tɛ sɔn k'a fɔ ko surasi de bɛ kɛ a ɲɛma ye u tɛ sɔn ma hali CEDEAO an ka gafe kɔnɔna n'i b'a fɛ ka kɛ Mali ɲɛma ye a fɔ k'i bɛ démissionner ka i présenter élection na donc c'est important que an ka o ɲɛfɔ maliyɛnw ye an kolo ni camancɛ fanga baara kan ka maliyɛnw bɛɛ de kan ka wele mais an ye min ye k'a fɔ CODEM ma wele an dɔrɔn tɛ parti dɔw ma wele o ye an bolo o ye fiɲɛba ye o ko fɛn min don u kan ka a corriger joona parce que n'i ye CODEM lajɛ CODEM ye parti min ye parti 4 na jamana in kɔnɔ parti ba don parti fitinin dɛ donc n'i ko i bɛ baara kɛ k'a fɔ jamanadenw fanba i b'u to k'a fɔ k'i bɛ baara kɛ o baara ma da la tɔkajɛ don donc an hakilina ye min ye an tɛ boli mɔgɔ nɔfɛ an tɛ to u nɔfɛ an sigilen don an ka baara ye politique baara de an bɛ min fɛ n'u y'an wele an hakilina min ye an bɔ a fu olu ye mais n'u m'an wele an b'an ka baara continuer an tɛ boli mɔgɔ nɔfɛ. Faamuyabaliya donnen kɔ Sogonikɔ sigibagaw a n'a mairie ni ɲɔgɔn cɛ dugukoloko dɔ la bi 16h waati n'o ye lansara tɛmɛnen kɔ maire ni a baarakɛɲɔgɔnw jɛra ni ka kunnafonidi jɛrɛ kɛ u jabalaso kɔnɔna la a kun tun ye ka se ka dugukoloko in ani sigida foroba yɔrɔw ka olu jalatigɛ ni ka u lajɛya k'a ko lajɛya sigida maaw ye ani fɛnɛ k'u ladɔnniya k'a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya kɔnɔna de la. Ana Marie Yvonne Traoré ani Bakari Kone olu tun bɛ Sogonikɔ wulada in na. Ne bɛ kɛ deuxième adjoint wagati min o y'a sɔrɔ problème in wulila n hakili b'a la an welela don dɔ dugutigila la ka problème in fɔ an ye an y'a fɔ ni espace vert de don o tuma an b'a kɛlɛ kɛ pour que a ka to dugu bolo fo kana ne kɛ maire ye an ni dugutigi ni a ka conseiller ni dugudenw an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo dugu ɲɛta de la Sogonikɔ dɔrɔn man kan o la dɛ ko quartier 10 bɛɛ de ka kan o la an nana an ye hakili jagabɔ caman kɛ fo an nana se waati dɔ ma dɔ ye sɛbɛn ci anw ma comme quoi a bɛ fɛ ka yɔrɔ tɔgɔ falen tɔgɔ falenni ye jumɛn ye a bɛ soya la a b'a bɔ soya la k'a kɛ jagokɛyɔrɔ ye
Soningo kɛra i n'a fɔ a dama quartier quartier bɛɛ la i b'a sɔrɔ denmisɛnninw organisé don à leur manière quartier bɛɛ n'a ka réalité don la mairie ne gère pas ça denmisɛnnin minnu n'u dɔ b'a la n t'a la n ko fankelen ne yɛrɛ teriw de mais et pourtant cɛkɔrɔba dɔw bɛ fɛn ɲɛfɛ a b'u hakili la ko ne ye denmisɛnnin ye souvent ne denmisɛnninya minɛ de o k'a sɔrɔ maire bɛɛ n'a réalité de don dɔw ye maire kɛ o y'a sɔrɔ commune sisi jama tɛ mɔgɔ 50 bɔ mais bi a bɛ miliyɔn 1 ani dɔɔnin de la. Comité pour le salut du peuple nama wele dakunya kele ko CNSP olu kɔni ni malidenw bɛ kuma ɲɔgɔnya la alisa bi Prytanée militaire kɔnɔna la Kati olu jɛkulu wɛrɛw jɛra ni ka sigi ka kuma Mali gɛlɛyaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛmancɛ fanga o sigili ko la min bɔra o ɲagaɲɛ ninnu na an ka jɛ an ko lajɛ. Donc an welela ka na ko kuma ɲɔgɔnya min bɛna kɛ maliyɛnw fɛ donc an hakilina ye mun y'a la ko kana o kuma de ɲɛfɔ donc o de kun ye bi laseli kun ye kuma ɲɔgɔnya minnu bɛna bila sen kan n'a bɛ fɔ ma concertation nationale donc a worobulancilaw a baara worobulancilaw ka na olu sifinakaw jɔyɔrɔ ye jumɛn la ani sifinakaw bɛ se ka na ni hakilina jumɛn ye ka o jɔyɔrɔ ninnu waleya donc sifinakaw bɛ se ka na n'o hakilinaw ye donc bi ɲɔgɔn ye fanba bɛ ka boli o de kan n'o ye concertation nationale préparation ye. An sera yen nɔ ka na dɛmɛ ni Mali sɔrɔdasiw fɛ ka d'a kan association de b'an bolo n'o ye la voix de Espagne ye n bɛ kuma ni Europe tɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye degun ni tɔɔrɔ minnu b'an kan kɔfɛla la yen nɔ an nana ka na sɛbɛn d'u ma u bɛ se k'an dɛmɛ an ka laɲiniw kɔnɔ cogo min na tel que carte nina ninnu enrôlement ka passeport ni fɛn ninnu sɔrɔ c'est pas du tout facile u ka fanga ta cogo fana vraiment a diyara an ye fana an bɛ laɲini fana kɛ u bɛ se ka to tradition in kɔnɔ cogo min na a san 3 ou a san 2 ye u ka se k'u ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na parce que an ɲɛ bɛ jamana in na a bɛ da kun min na vraiment c'était pas du tout facile ni jamana kɛra nin cogo fasugu ye minnu bɛ k'an lakana n'olu y'a minɛ u ka président ka mandat tɔni kɛ a kɛcogo ɲuman na parce que u sigilen sisan u ye baara min kɛ bɛɛ y'a ye fo ni mɔgɔ min tɛ tiɲɛ fɛ donc o kama an nana ka na gafe d'u ma tɔɔrɔ mun b'an kan degun mun b'an kan ani jamana yɛrɛ bɛ cogo min na u ka se k'u ka baara tɔni kɛ k'a di civiliw ma. U y'an wele k'an ka na k'u bɛna hakilinaw jira an na olu bolo hakilina minnu b'u la n'o y'a grande ligne ye o fɔlɔ n'o ye concertation nationale ye filanan n'o ye axe minnu b'u bolo n'u bɛ fɛ hakilinaw ka jagabɔ kan sabanan n'o ye réforme ye donc olu hakilina ninnu kɔnɔ ko u bɛna terme de référence lase an ma donc an ka jateminɛ kɔnɔna la komi an fana kun ye nin ko ninnu kɔnɔna la an kun ye atelier belebele boloda ni an bɛna Mali denmisɛnninw u mana kɛ fan o fan n'a kɛ diaspora région cercle commune k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Bamakɔ an ka tile fila hakili jagabɔ kɛ min bɛ kɛ anw ka hakilina ye Mali ko la surtout nin transition in ko la donc document mana s'an ma an bɛ sɔrɔ ka o document ninnu lajɛ mais laɲini min b'an yɛrɛ fɛ an b'o fara kan k'a yir'u la k'a fɔ nin ye anw denmisɛnninw ka taabolo ye an bɛ fɛ a ka taa tantɔ an bɛ fɛ a ka waleya tantɔ o ye fɛn ye fɛn min bɛ se k'a to an bɛ sigi ka fɔ kɛ an bɛ bɛn kelen kan fɛn min bɛ se ka Mali nafa ka Mali denmisɛnninw nafa. Tijani Siribe ale de tun bɛ Kati bi tilekuru bɛɛ kɔnɔna la yaasa k'an sama nin kunnafoni ninnu na ka bɔ CNSP maaw ka ɲɔgɔnyew na o kunnafoni ne bɛ dansigi aw ka bi don kibaru la o min labɛnna ni ka lase aw ma NEF-TV baarakɛla bɛɛ ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna la an b'aw bɛɛ fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw ka ɲɛnafilɛli ani aw ka kulomajɔ la waati bɛɛ la Ala ka su hɛrɛ.